Bi ye juma ye utukalo tile 7 san 2026 Mali kɔnɔ Mali kɔ kan an bɛ bɛɛ lajɛlen fo aw ka waati cogoya la. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ aw sɔgɔlen don Mali kunnafoni bɔlɔlɔ sira o la aw minnu tɛ sɛgɛn sagana ka waati bɛɛ lajɛlen ka kunnafoniya jɛlen olu kɔnɔ kunnafoni waati sera. Kunnafoni daminɛ la bi an ka bi kunnafoniya gale bɛ tali kɛ État-major général des armées ka kunnafoni dilenw la. État-major général des armées ko a b'a da maliden kelen kelenna bɛɛ lajɛlen kulo kan ko kunu alamisa utukalo tile 6 san 2026 an ka wolomasigi tabaw ka larawulili senfɛ kilomɛtiri 40 Masina Sahɛli tilebiyan fan fɛ u ye gosili kɛ ka ɲɛsi jatigɛwalekɛla olu ma u ɲɔgɔn dalajɛ yɔrɔ min tun bɛ Masinaka olu fɛ ni o ye Jinimu ale ni FLA ye. Kunnafoniyaw y'a jira k'a fɔ fɛn min kɔni ye banbaciwale tigilamaw dagayɔrɔ min kɔni tun bɛ Masinaka olu fɛ yen ni yɔrɔ kofɔlen kɔni kun y'u ka maramafɛnw lasagolikɛ yɔrɔ fo ka taa se u ka kɛlɛkɛ yɔrɔ olu ma u b'u yɛrɛ entraîner yɔrɔ min na. A jirala k'a fɔ fɛn min kɔni y'u dagayɔrɔ in cili ye o bɛna kɛ sababu ye ni kɔni ka dɔ bɔ banbaciwale tigilamaw olu fanga na ani ka lakana o renforcer an ka jamana fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ. Kunnafoniya olu y'a jira k'a fɔ baara tɔ olu bɛ sen na. État-major général des armées y'a jira k'a fɔ banbaciwale tigilamaw mana kɛ yɔrɔ yɔrɔ an ka wolomasigi tabaw ɲini ka garan da u la ni ka tila ka an ka wolomasigi tabaw fo u ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri la fasojɔ baara ale la. Muso 10 bɔnɛna u ni na Saroka olu fɛ Masina cercle la Segu mara la. Kunu alamisa utukalo tile 6 san 2026 a jala k'a fɔ fɛn min kɔni ni muso kɔfɔlen ninnu ye u ka wotoro de kɔni yɛlɛla mugujugu forota dɔ olu kan ni muso kɔfɔlen ninnu u kɔni bɔra Berta Segu mara la ni ko u kunda Saro kan ni u kɔni kun bɛna taga Sangafo o de la Saroka olu fɛ Segu mara la. Kunnafoniya olu y'a jira k'a fɔ ni maa kɔfɔlen ninnu ni o ye muso kɔfɔlen ninnu n'u ka wotoro kɔni yɛlɛla mugujugu forota kan o kɛra sababu ye ka ni maa kɔfɔlen ninnu kɔni bɛɛ lajɛlen bɔnɛ olu na. Kunu araba alamisa utukalo tile 6 san 2026 Segu mara la. Furucɛ dɔ kɛra sababu ye ni ka furumuso bɔnɛ a nin na. Ine ni Makari banna furu la keleya kɛra sababu ye ka cɛ ni muso ɲɛ fiye. Kunnafoniya y'a jira k'a fɔ tarata don utukalo tile 4 san 2026 Zara Tal ni a bɛ wele ko Za ale furucɛ kɛra sababu ye ni k'a bɔnɛ a nin na. Fɛn min ye Zara Tal n'a furucɛ a jirala k'a fɔ den 4 b'u ni ɲɔgɔn cɛ min kɔnɔna la ni furucɛ ale kɔni bɔra baarayɔrɔ la nɛgɛ kanɲɛ 22 waati ka n'a sɔrɔ Zara Tal ale kɔni bɛ communication na WhatsApp sanfɛ min na furucɛ in kɔni y'a bisigiya k'a fɔ fɛn min ye Zara Tal ye kumaɲɔgɔnya kɔni bɛ ani a den fa fɔlɔ de cɛ a jirala k'a fɔ fɛn min ye Zara Tal ye yanni a bɛ furu kɛ a ye den kelen kɔni sɔrɔ keleya bolo kan cɛ kɔni ale kɛra sababu ye ni ka Zara Tal k'a faga ni ka tila ka a bolo 2 tigɛ kalabankoroka olu fɛ tarata don utukalo tile 4 san 2026. Adama Sangare ni ale ye Meridi district ɲɛmaakɔrɔ ye a jirala k'a fɔ octobre kalo nata tile 5 san 2026 ka fara a jɛɲɔgɔn 8 kan olu bɛna kɛ kiiri tigilama olu ɲɛkɔrɔ ka d'a kan zone aéroportuaire dugukoloko fo ka taa se nafoloko dɔw ma u nɔ minɛnen ka kɛ a sababuya kɛ o ye. O hukumu kɔnɔna la octobre kalo tile 5 san 2026 Adama Sangare ni a jɛɲɔgɔn 8 olu bɛna kɛ kiiri tigilamaw ɲɛkɔrɔ. Mopti ɲɛnaminimafɛn 490 o minɛna funɛkɛnin dɔ la min si bɛ san 19 na ko WB kɛrɛnkɛrɛnniyala Sewareka olu fɛ arabadon utukalo tile 5 san 2026 min kɛra sababu ye ni ka tramadol 250 mg 490 minɛ ni funɛkɛnin kofɔlen in na Lieutenant Bala Jara ni a ka cɛden olu fɛ. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ a bɛ waati jan bɔ fɛn min kɔni an ka jamana marabaaw ye olu ye ɲɛnaminimafɛn feereli n'a tali k'o bali ka bɔ an ka jamana kɔnɔ ka d'a kan fɛn min kɔni ye ni fura kofɔlen ninnu ye a bɛ se ka maanifin bɔ i hakili kan ni ka tila ka denmisɛnw ka
olu ka siniɲɛsigi ko o gɛlɛya. O de hokumu kɔnɔna la OCS kɛlen don ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen sigi sen kan yaasa ka ɲɛnaminimafɛnw k'o feereli k'o bali ka bɔ an ka jamana kɔnɔna la. Diboli bagan suyɛnna 2 tɛgɛ dara olu kan minnu ka baara kɔni kun ye bagan suyɛn de k'a feere dogodogo ni dugu la. Commissaire de police de Diboli ka wulikajɔ kɛra sababu ye ni ka tɛgɛda ni maa 2 kofɔlen ninnu kan. An b'a ladɔnniya k'a fɔ a kɔni tun bɛ waati damadɔ bɔ fɛn min kɔni ye bagantigi dɔ ye. Ale taara damakasi sɛbɛn kɔni don min kɔnɔna la a y'a jira k'a fɔ ale ka bagan kɔni b'a la ka suɲɛ a ka wɛrɛ la. N'o o ye Musala ye. Musala ale bɛ Kayi mara la kilomɛtiri 30 ni Kayi cɛ. Ni bagantigi kofɔlen kɔni ye damakasi sɛbɛn don ka d'a kan fɛn min y'a ka bagan ye olu b'a la ka suɲɛ. O hokumu kɔnɔna la commissaire de police de Diboli ale n'a ka cɛdenw ye wulikajɔ sabati. Juillet kalo tile 31 san 2026 ni ka tɛgɛda ni bagan suyɛnna 2 ninnu kan. O kɛra sababu ye fɛn min kɔni ye misi den 7 ko o minɛ ni bagan suyɛnna olu la. Min na ni bagan kofɔlen ninnu kɔni yirala bagantigi na n'a y'a jira k'a fɔ ni bagan kofɔlen ninnu kɔni y'a ta ye. An bɛ waati min na i ko sisan nɔ fɛn min kɔni ye ni bagan suyɛnna ninnu ye ni 2 bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ kiiri tigilama olu ka bolo kan. A jirala k'a fɔ bagan suyɛnna ninnu kɔni ni maa kofɔlen ninnu kɔni minɛna Mali ale ni Sɛnɛgali dancɛ la. Korofina polisiw ye wulikajɔ sabati juillet kalo tile 19 ka taa se juillet kalo tile 23 ma ni ka tɛgɛda moto suyɛnna maa 8 ale kan sigida fɔlɔ la n'o o ye commune 1 kɛrɛnkɛrɛnniyala Nafajika fo ka taa se Fajigilaka olu fɛ yen ma. Kunnafoniya olu y'a jira k'a fɔ juillet kalo tile 19 san 2026 fɛn min kɔni ye bingalikɛla dɔw ye olu kɔni ye maa dɔ ka moto ale kɔni darakɛ la ni maa kofɔlen kɔni kun kelen don ka a yɛrɛ kɛ lakana tigilama ye. A jirala k'a fɔ juillet kalo tile 23 san 2026 fɛn min kɔni ye moto suyɛnna dɔ olu ye tɛgɛ dara olu fɛnɛ kan Fajigilaka olu fɛ yen nɔ. Kunnafoniya y'a jira k'a fɔ fɛn min kɔni ye ni binganikɛla 8 ninnu ye an bɛ waati min na i ko sisan nin bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ kiiri tigilama olu ka bolo kan. Ka kɛɲɛ ni Korofina commissaire de police ye a ye foli kɛ ka ɲɛsin a ka cɛdenw olu ma k'a da u ka cɛsiri n'u ka wulikajɔ ale kan. Conseil malien des chargeurs ni o ye CMC ye a ye weleweleda kɛ utukalo tile 5 san 2026 ka ɲɛsin conteneur langolontigi olu ma. Conteneur ale ye kɛsu ye jagokɛlaw olu ka minɛnw bɛ bila kɛsu min kɔnɔ ka na n'a ye u ka jamana kɔnɔna la. Min kɔnɔna la a ye weleweleda kɛ utukalo tile 5 ka ɲɛsin conteneur langolontigi olu ma ni k'a jira k'a fɔ ɲani utukalo tile 31 cɛ. Maa o maa ni e kɔni bɛ yen nɔ ni conteneur lankolon b'i bolo i ka na n'a ye teliyala Conseil malien des chargeurs ale yɔrɔ ɲani ni waati kofɔlen ale kɔni bɛ tɛmɛ. Ni nin waati kofɔlen o tɛmɛna ni o ye utukalo tile 31 san 2026 ni maa kofɔlen ninnu ni ɲangini min ka kan o bɛ da u kan sariya ale siratigɛ la. Fɔ ko tare k'a sababuya kɛ aw ye fɛn min laɲini tunga lafiya fɛ a ye o waleyaw ye. Tunga lafiya ale ka programme kura ni o ye logement sociaux ye i sigilen bɛ Mali kɔnɔ walima i sigilen bɛ jamana ale kɔ kan i sen bɛ se ka ye tunga lafiya ka nin logement sociaux ye ale la. I dan ye dɔrɔn i ka kɛ sarata baara la. Tunga lafiya ka nin logement sociaux ye a bɛna kɛ Banankɔrɔni, Kabala ale ni Jalakɔrɔbugu. N'i b'a fɛ i sen ka ye a la numéro de téléphone ta i ka message bila WhatsApp kan i tɔgɔ ni jamu ka o bila n'i ka dossier tɛmɛna dɔrɔn tunga lafiya b'i ka so jɔ k'a ban pewu k'a clé d'i ma i bɛ tunga lafiya ka wari sara ye dɔɔni dɔɔni ni madame Sisoko Zenab Tesaga Sanogo tɛ jɔn de bɛ se ka nin kɛ aw ye. Tunga lafiya ale nana maliyɛndenw lafiyali ni tungarankew olu lafiyali kama soko la maliyɛn kelen so kelen ba Maliba ale kɔnɔna la. An bɛ taga kɔkan kibaru la sanpɛrɛn kɛra sababu ye ka dolantalan dɔ ale faga Thaïlandika olu fɛ yen nɔ. Thaïlande dolantalan min bɛ yen nɔ ko Safuwan Awe ni ale si bɛ san 24 na. Sanpɛrɛn kɛra sababu ye k'ale bɔnɛ a nin na waati min na u kɔni tun bɛ dolanta ale yɛrɛ la. Kunnafoniya olu y'a jira k'a fɔ o sanpɛrɛn kelen kɛra sababu ye ni ka maa 12 ni o ye dolantana 12
ko olu jogi. An bɛ waati min na i ko sisan a jirala k'a fɔ jogibagatɔ olu kɔni taara kɛnɛya tigilama olu ka bolo kan. Fɛn min ye Safuwan Awa ye ni ale ye dolantanna ye Thailand ka olu fɛ yen nɔ ale kɔni ka kalifa minɛna a la tarata don utukalo tile 4 san 2026 an bɛ dugawu kɛ Ala ka ɲinɛ banbatɔ ale la. An bɛ taa Uganda ka olu fɛ yen nɔ binganikɛlaw kɛra sababu ye ni ka Uganda joueur ni o ye David Oweri ni a si bɛ san 27 la k'ale bɔnɛ a nin na waati min na a kɔni kun b'a la ka a kunda a yɛrɛ jabala kan. Wale ale kɔni kɛra Makidiki ale quartier la ale ye sigida ye min bɛ Uganda ka olu yɛrɛ fɛ yen nɔ. Kunnafoniya olu y'a jira k'a fɔ fɛn min kɔni ye David Oweri binganikɛlaw olu binnen kɛ kɔ a kan ni a kɔni joginna tarata don su fɛ fɛn min ye arabadon ye ale kɔni ka kalifa minɛna a la dɔgɔtɔrɔso ale la. An bɛ taa Chad ka olu fɛ yen nɔ Chadi kolera baara kɛra sababu ye ka maa 13 bɔnɛ u ni na juin kalo ale daminɛ la. Kunnafoniya olu y'a jira k'a fɔ fɛn min ye kolera bana ye ale yera maa 279 na Chad ka olu fɛ yen nɔ. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la Chadi capitale ni o ye Jamena ye a jala k'a fɔ fɛn min kɔni ye kolera bana ye ale kɔni kɛra sababu ye ni ka maa caman kɔni bɔnɛ u ni na. O hukumu kɔnɔna la fɛn min kɔni ye Chad gouvernement ɲɛma ye fo ka taa se kɛnɛya tigilama olu ma olu kɔni b'a la ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen sigi sen kan yaasa ka kolera banakisɛtɔ olu kɔni ta prise en charge la min na u bɛ tila ka weleweleda kɛ ka ɲɛsin Chad population ma u ka dɔ kɔni fara sanuya ale kan yaasa fɛn min ye kolera bana ye ale bɛ se ka kɛlɛ ka bɔ u ka jamana kɔnɔna la cogoya minnu na. Guinée jamana y'a laɲini Faransi jamana fɛ u ka Boubacar Biro ni a jɛɲɔgɔn 3 kunkolo lasigi u ma. Hakilina jiginna Boubacar Biro ale ye Futa Jalɔn alimamiba kɔrɔ ye. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ Boubacar Biro n'a jɛɲɔgɔn 3 olu kɔni fatura kabini la Guinée Conakry m'a ka yɛrɛmayɔrɔya sɔrɔ. Faransi jamana kɛlen kɔ k'a jira k'a fɔ fɛn min ye Boubacar Biro ni a jɛɲɔgɔn 3 ye k'u kunkolo kɔni bɛ olu ka musée la. O hukumu kɔnɔna la Guinée jamana ka minisiri min ɲɛsinnen don culture ko ma ni o ye Musa Moïse Sila ye ale y'a jira k'a fɔ utukalo tile 6 san 2026 a baaraw bɛna daminɛ yaasa fɛn min kɔni ye Faransi jamana ye ale bɛ se ka Boubacar Biro ni a jɛɲɔgɔn 3 u kunkolo kɔni segin u ma u ye laɲini min kɛ juillet kalo tile 27 san 2026. Jɔfɛn bɛɛ lajɛlen dafɛn fɛn min ye Adama Fɔnba ye Ala y'ale ka kalifa minɛ a la kunu alamisa utukalo tile 6 san 2026 an b'aw ladɔnniya k'a fɔ fɛn min ye nin cɛba in ye ale jɔyɔrɔ kɔni kun ka bon kosɛbɛ a jirala k'a fɔ fɛn min ye Adama Fane ale kɔni kun ye CNT membre ye ni o ye comité national de transition jɛkulu maa dɔ ye fo ka taa se BNCPESCO secrétaire général kɔrɔ ma ale ni synergie des syndicats signataires du 15 octobre kuma lasela kun an bɛ dugawu kɛ Ala ka ɲinɛ Adama Fɔnba la ka dali nɔgɔya ni alisilamɛ fure bɛɛ lajɛlen ye. Mali kunnafoni bɔlɔlɔ sira lajɛbaw ni kunnafoniya damadɔ de tun b'an bolo k'o lase aw ma bi juma utukalo tile 7 san 2026 an b'a fɔ aw k'an bɛn sibiri ale kunnafoniya olu kɛnɛ kan Ala ka bɛn ni kelenya sabati an ka jamana kɔnɔna la.